bi fayida lakikaw bena di aw ma yiri kelen dɔrɔn de kan bi dɔnni lakika bena di aw ma jiri kelen dɔrɔn de kan pour la première fois a siɲɛ fɔlɔ o de la an b'a ɲini aw fɛ bi jamukan in na a y'a sɛbɛkɔrɔ cari bi jamukan in n'i y'a daminɛ lajɛ n'i m'a cɛmancɛ lajɛ fu t'a la k'i to nin waati in na an minnu b'a la ka 223 Corono TV lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waleɲuman dɔ foli bɛ ta ka ɲɛsin aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma a ka jamukan kɛnɛ kan dɔɔni so dankɔrɔbaw ka kɛnɛ bi an n'a balimakɛ n'a denkɛ Ibrahima Keyita a ka bɔlɔlɔ sugantilen sanfɛ 223 Corono TV ni jamukan in tɛ jamukan dogolen tuguni bilen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan dɔɔni so bi an kɛlen don ka mɔgɔ min fana invité 223 Corono TV ka plateau in sanfɛ ale fana tɛ maa dogolen tuguni bilen 223 Corono TV ka plateau in sanfɛ surtout ni jamukan in kɔnɔ dɔɔni so bi an bɛna kuma jiri kelen dɔrɔn de kan bi an bɛna kuma yiri kelen dɔrɔn de kan yiri kelen pe nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini plateau in dayɛlɛla kabini an ka jamukan in daminɛ n'o ye dɔɔni so ye an ka karamɔgɔ dɔ invité ka na k'a fɔ anw ye ko an bɛ kuma yiri kelen dɔrɔn kan yiri kelen dɔrɔn bi fayida lakikaw bɛna di aw ma yiri kelen dɔrɔn de kan bi dɔnni lakika bɛna di aw ma jiri kelen dɔrɔn de kan pour la première fois a siɲɛ fɔlɔ o de la an b'a ɲini aw fɛ bi jamukan in na a y'a sɛbɛkɔrɔ cari bi jamukan in n'i y'a daminɛ lajɛ n'i m'a cɛmancɛ lajɛ fu t'a la k'i to bi jamukan in na n'i y'a cɛmancɛ lajɛ n'i m'a laban lajɛ kabako t'a la k'i to ka da kan bi jamukan in de la an bɛna a balancer k'a cun k'a kɔrɔta an b'a ɲini aw fɛ hali bi a ye jamukan sɛbɛkɔrɔ cari ka da kan bi kabako de bɛna kɛ bi création de bɛna kɛ bi dabaliyabankumaw de bɛna fɔ aw ye a ka jamukan kɛnɛ kan dɔɔni so ka jiri kelen dɔrɔn ta yiri kelen dɔrɔn ta ka émission bɛɛ kɛ ni yiri kelen pe ye ma dɔn aw yɛrɛ dabaliya banna an bɛna kuma bara ten ko an ka dɔnnibaa b'a la jiri karamɔgɔ Adama Dawo ale min kalekan don yaasa ka se ka diɲɛ bɛɛ mako dilan ka se ka diɲɛ bɛɛ dɛmɛ jiri lakika la jiri fasafasi la jiri dafalen na ka d'a kan dɔnnibaa dɔw bɛ dɔnni di k'a kuntigɛ nka ale kalekan don k'ale t'a di k'a kuntigɛ fiyewu ni fɛn fɛn bɔra ale da ale bɛ tilen k'a bɛɛ fɔ kɔnɔnajɛya la aw yɛrɛ ka taa aw yɛrɛ dɛmɛ karamɔgɔ Adama Dawo i ni ɲantuma alhamdulilayi kɔri basi t'i la an bɛ ala fo basi foyi t'an na alhamdulilayi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tugun diɲɛ in de tiɲɛ don semaine dɔ in na an bɔra yan ala ye ni semaine fana jira an na o don an nana bi fana k'a sɔrɔ foyi t'an na ala b'a kɔrɔ a ma jira minnu na olu yɛrɛ ma foyi kɛ ala la wiliba ko don bɛɛ bɛ fara ala de yɔrɔ ɔhɔ n bɛ an lamɛnbagaw fo yanni n ka don kuma kɔnɔ n bɛ lamɛnbagaw bɛɛ fo heyi maa o maa tulo b'an kan na ɔhɔ an ka foli b'aw ye ka an filɛbagaw fo ka an ka karamɔgɔw fo parce que adamaden ɔhɔ i mana kɛ ko o ko la i k'a dɔn k'a fɔ ɔhɔ dɔ de ye kala o ko la wiliba don o mana kɛ diɲɛ ko o ko ye ɔhɔ maa si ni dɔnni tɛ wolo o don i bɛna kala de ɔhɔ i ni dɔnnikɛlaw de bɛna jɛ kɛ u b'o kɔnɔ dayɛlɛ ka dɔnni f'i ye o don donc an fana gɛrɛla cɛkɔrɔbaw la ka diɲɛ yala yiri nɔfɛ o don o y'o yiri sɛbɛ fɔ an ye anw ni yiri dɔnnaw de jɛra ɔhɔ anw ma dɔnni paratigi dɛ anw ma dɔnni suyɛn o an y'a kala de Allahu akbar k'a dɔn ɔhɔ k'a fɔ heyi a bɛ se ka min kɛ ɔhɔ wa an y'a kɛ ten fana pati n'ala sɔnna pati Voilà. merci beaucoup karamɔgɔ Adama Dawo jiri karamɔgɔ bi i y'a fɔ ko an bɛna kuma jiri min kan kosɛbɛ n'o ye sinzan ye wala bi i kalekan don k'an bɛna kuma jiri kelen dɔrɔn de kan kosɛbɛ karamɔgɔ Adama Dawo e bɛ se ka mun de fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye sinzan kan alihamdulilayi an bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ fo ɔhɔ ne balimakɛ an bɛ sinzan ta ɔhɔ parce que n y'a fɔ ɔhɔ
yiri 21 de bɛ diɲɛ kɔnɔ Ɔhɔ. yiri 21 Ɔhɔ. n'i y'a den dan Ɔhɔ. a den tɛ falen Hey. mais yiri in yɛrɛ bɛ falen Allahu akbar. sinzan b'o la Kabako don. sinzan Ɔhɔ. yiri kabakoma don Mhm. ni Alahu Taala sɔnna Ɔhɔ. adamadenw k'o tulo ɲɛgɛlen jɔ Hey. u bɛna dɔn k'a fɔ Ɔhɔ. yiri de ma dɔn Ɔhɔ. ni yiri dɔnna hami tɛ yen ni yiri dɔnna Eh. banajugu tɛ yen Allahu akbar. ni yiri dɔnna Hey. fantanyajugu tɛ yen Hey. ni yiri dɔnna Ɔhɔ. mangoya tɛ yen Yeah. ne balimaw an bɛna fɔlɔ sinzan lili de la Sinzan niri. ne balimakɛ adamadaw bɛ yiri yɛrɛ yɛrɛ de dɔn Sinzan niri. sinzan lili Ɔhɔ. an b'a fɔlɔ la O bɛ mun kɛ? n'i ye sinzan lili se ka bɔ duguma a bɔgɔ fara min b'a sanfɛ Hey. i b'u siyɛnsiyɛn Ɔhɔ. k'u to bɔrɔ la Allahu akbar. tuma dɔ la k'i to a siyɛnni la Ɔhɔ. a bɛ ja a yɛrɛ ma Eh. ne balimakɛ Ɔhɔ. joli tɛ dugukolo sanfɛ a bɛ dɛsɛ min na eh, jabɛti joli eh, kele bɛ yen joli jugu diɲɛ kɔnɔ joli o joli bɛ yen n'i y'a mugu bɔ k'a kɛ joli la kɔli fɔrɔti a b'a ja k'a wuli ka bɔ yen pewu Hey. i y'a faamu eh. o sinzanili kelen Ɔhɔ. o fara mugu bɔgɔ fara in Ɔhɔ. o mugu kelen maa dɔw bɛ yen u ka ɲɛnamaya jɔn don u donna koko la k'u bɛ jɔ u donna diɲɛ koko la hali n'a fɔra ko wari bɛ tɔmɔ n'u wulila ka to ka taa nɔfɛ u bɛ taa sɔrɔ a banna o mɔgɔw fana bɛ yen o i b'a fɔ a ye ko adamadaw ko Ɔhɔ. ko a ka sinzan lili fara bɔgɔ fara mugu in a ka digiɲɛ kala k'a lajɛ a yɛrɛ bangena don min na Ɔhɔ. a bi furamugu in dɔn ta Ɔhɔ. k'a kɛ nɔnɔ fitinin na k'a kɛ a ka koliji la Ɔhɔ. ko a ka jija a ka tile 9 sɔrɔ a la o 9 bɛ adamaden bɛɛ la Bi bɛ ne min ta i daminɛ. y'a faamu Ɔhɔ. ne balimakɛ n'a y'o kɛ Ɔhɔ. n'a donna diɲɛ ko o ko la saya de b'o ko ban Hey. o ko tɛ tiɲɛ fiyewu i y'a Yeah. faamu Ɔhɔ. o sinzanlili kelen i ma bɔgɔ fara siɲɛ ka bɔ a la Ɔhɔ. i b'i jija i b'a gosi gosi Ɔhɔ. i b'a susu Ɔhɔ. i b'i jija ka fɛn kalite 7 ɲini Ɔhɔ. bindu suda Hey. aruna Ɔhɔ. danguma Ɔhɔ. i b'u don a la k'a Binu kɛ suna wusula hakɛ to. Binu suna ye jumɛn ye? farafin O parfum dɔ de ye. voilà Ok, an ka taa. farafin dɔ de ye Ɔhɔ. i b'u don a la Ɔhɔ. k'a susu kosɛbɛ i b'i jija sɔgɔma fɛ n'i wula i ka dɔɔni kɛ tasuma na Ɔhɔ. sisi bɛ tile ka bɔ ten Hey. ne balimakɛ n'i ye siɲɛ 7 sɔrɔ la i bɛ san 7 kɛ dabali t'i minɛ gɛrɛsɛgɛ t'i jɔ siri t'i minɛ Hey. i y'a faamu o to yen e m'aw siyɛnsɛn ka bɔ lili la Ɔhɔ. a tɔ ma to kolo jala i bolo wa Ɔhɔ. i bɛna o fili ne balimakɛ o tɛ fili o i b'u don tasuma na Ɔhɔ. k'o sisi a bɛ fɔ o de ma ko kanamugufin ni mɔgɔ o mɔgɔ wula ko a kɔnɔ b'a dimi e ka dɔɔni kɛ jikalan na Ɔhɔ. k'a d'a ma a b'o min o yɔrɔ bɛɛ kɔnɔdimi bɛ jɔ o to yen ni mɔgɔ dɔ sera e ma ko kaba b'a la Ɔhɔ. i bɛ sɛgɛ dɔɔni k'a la i b'a kɛ situlu la Ɔhɔ. i b'a fɔ ko a ka to k'aw mun a bɛ kaba ja ka wuli ka bɔ yen pewu Sinzan niri. alili o ye fɛn naani de ye i y'a faamu Pati. n'an bɔra lili la Ɔhɔ. an bɛ na a furaburu la Ɔhɔ. parce que sinzan fara ɲɛnama t'ale la Karamɔgɔ i b'a kɛ to. Nin yɔrɔ in de la an b'i ka nɛgɛjuru sira di an lagɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ma. kosɛbɛ kosɛbɛ Karamɔgɔ a ka di anw ye i ka nɛgɛjuru sira ani i bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na anw fɛ Sikaso. I k'o alihamdulilayi d'an filɛbagaw ne tulo kan. bɛ sikaso Ɔhɔ. sikaso lafiyabugu Ɔhɔ. adamadaw ka numéro Ɔhɔ. 82 O don. 09 O don. 99 Ɔhɔ. 16 O don. wa n'i bɛ n wele Ɔhɔ. n'i ma n sɔrɔ appel la i bɛ na whatsapp kan parce que an sɔrɔ ka di o de la Tiɲɛ don. kosɛbɛ Ayiwa, an ka taa. n'Alahu Taala sɔnna sinzan furaburu Sinzan filaburu. an bɛna se o de ma Ɔhɔ. ne He. balimakɛ Ɔhɔ. i ye moriw kɛ ka dɛsɛ ka somaw kɛ ka dɛsɛ fo i yɛrɛ tigɛra dɔn na tuma min na i yɛrɛ ko ko dɔn tɛ tiɲɛ Ɔhɔ. ko adamadaw ko i ka sinzan furaburu bɔ mɛ i bɛ jija i b'a bɔ kuru 7 ɔhɔ. n'i y'a kuru 7 sɔrɔ Ɔhɔ. i bɛ kunsigi su ɲini kunsigi su i tɛ maa min kunsigi dɔn i Ɔhɔ. tɛ kunsigi min tigi dɔn kuwa Ɔhɔ. i y'a faamu i b'a susu kolon na Ɔhɔ. k'a susu fo ka taa kɛ mugu ye i b'u mugu de ja n'u jara i b'i jija ka liden ɲini Liden. liden de bɛ k'a la i b'a ni liden de foroki O se kelen dɛ. n'i y'a ni liden foroki Ɔhɔ. ne balimakɛ a kɛ i bɔkolo kama i ka to k'o don ji la ka to k'a ko n ko mɔgɔw ka an ka yiri kɛ sa ne balimakɛ i dara dɔn na o yiri kɛ Ɔhɔ. i ma da dɔn na o yiri kɛ Allahu akbar. pɛtɛti tɛ yiri la ni jaabibali bɛɛ ma kɛ adamadaw bɛ yan mɔgɔ bɛ n dɔn ne dɔnmɔgɔ bɛ yen Ne yɛrɛ ayi dabali ne ka ban. dɔnmɔgɔ bɛ yen u y'a faamu Ɔhɔ. o sinzan furaburu kelen Ɔhɔ. ne balimakɛ kuma lamɛn dɛ Hey! adamadaw de bɛ ka kuma n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ mana don ko ko la Ɔhɔ. mɔgɔw bɛ layuru ta y'a tɛ kɛ i bɛ taa mɔgɔw deli u tɛ sɔn Ɔhɔ. i bɛ sinzan furaburu tigɛ k'a jate i si hakɛ
fɛn min gɛrɛsɛgɛ ka di ni Alahu Taala ka danfɛn bɛɛ e b'o dɔn wa? O jumɛn? Limɔgɔ. A bɛ yɔrɔ bɛɛ. Limɔgɔ bi yɔrɔ bɛɛ. Ko juma ni ko kunama. Voilà, limɔgɔ bɛ yen. I bɛ limɔgɔ den 7 ɲini k'a ni furaburu in forogo ɲɔgɔn fɛ. Tuma min na mɔgɔw bɛɛ dara. I bɛ fura in dɔɔni ta, i bɛ dugawu k'a la, i b'a ko fo ka taa i tulo da bɔgɔ la, i ka ɲɛnamaya tɛ jɔ tuguni. I ka vie bɛ taa wa gɛrɛsɛgɛ bɛ ja wa i donna ko o ko la Ala b'i dɛmɛ. Pati. Peut-être t'a la. An bɛna se a feere de ma. Yalɔ sinzan ye yiri ye, yiri min bɛ feere kɛ waati kelen. I y'a faamu. Sinzan feere, ne balimakɛ, n'e mago bɛ nafolo la, parce que fo mɔgɔw k'a dɔn nafolo tɛ dɔwɛrɛ ye. Ne balimakɛ, e sago bɛ wari min na, e y'o sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ. Ne sago bɛ min na, ne y'o sɔrɔ n yɛrɛ kɔrɔ. Ne bolo o de ye nafolo ye. O don. I y'a faamu. I bɛ sinzan feere caman ba ɲini. N'i ye sinzan feere caman sɔrɔ, liden kɔgɔbali. Liden kɔgɔbali. I b'u caman ɲini. Mais n'i bɛ se, i bɛ liden kɔgɔbali ɲini si hakɛ. Ni si ye san 50, i bɛ liden kɔgɔbali 50 ɲini. Ni si ye san 30, i b'a den 30 ɲini. I b'a ni sinzan feere forogo ɲɔgɔn fɛ. N'i y'a forogo ɲɔgɔn fɛ, e ka jija i ka mugu dɔɔni bɔ papier jɛman na, i b'u kuru k'a kɛ i n'a fɔ sɛbɛden, i bɛ taa o mara i ka so kɔnɔ. I y'a faamu. A tɔ t'i bolo wa? E ka jija i ka dɔɔni kɛ tulu la, n'i bɛ taa i b'u mɔ, i bɛ dɔ kɛ i n'a fɔ i ka nasi bɛ mɔgɔ caman bolo. E ka mugu in dɔɔni k'a la. Ne balimakɛ, n'i ye nin kɛ, n'i ma farati, e bɛna fɔ ko e sigi ko dɔ tɛna kɛnɛ na nafolo ko fɛ. I y'a faamu. N'i ye nin kɛ, n'i bɛ diɲɛ ko o ko la, hali n'a y'a sɔrɔ a ko ka go, Ala b'o ko yɛlɛma k'a jɛ i bolo. Merci beaucoup. Karamɔgɔ adamadenw ni yɔrɔ in na an b'i fo. Komi i ko nin yɔrɔ in na ko adamaden si hakɛya, i k'o de hakɛya ɲini. Kameraman dɔ filɛ, Jiba nana olu fɛ o don o la. Ale ka wolosɛbɛn ji taara n'a ye. Ale ta ma kɛ baara ye. A kɛra baara ye. Ji ma taa n'ale yɛrɛ ye sa. Sisan, ni maa min t'a si hakɛ dɔn, i bɛ liden 50. O la i bɛ kɔnɔ fɔ kameraman de ye dɛ. Ayi n m'a bɛɛ fɔ. An k'o yɔrɔ to an k'o yɔrɔ to. I bɛ liden kɔgɔbali, i b'a bɔ den 55. Hali n'o ye nasi d'i ma ko i ka taa ko dɛlɛ da la, n'i t'a dɛlɛ dɔn i b'a ko siɲɛ 55. Bɛɛ b'o de kɔnɔ. O fana ye jate dɔ ye. An b'o dɔn. N'i y'a bɔ den 55 i b'a dɔn k'a foroki k'a mugu bɔ. Ne balimakɛ, n'i y'a kɛ, i bɛna wele kɛ k'a fɔ. I y'a faamu. O liden kɔgɔbali, an bɛna an balimamusow sɔn. Parce que muso caman bɛ yen, denko problème bɛ yen. O de ka ca bi. Mais n delila ka kuma na, denko problème in tɛ musow dɔrɔn na. I y'a faamu. Cɛ caman bɛ yen, a défaut b'u fana na. N'i y'a mɛn den dɔrɔn cɛ don fɔlɔ. Voilà, n'i y'a mɛn den cɛ don. Mais cɛw ta caman de tugura k'a tu da musow kan. Ka bɛɛ kɛ muso ye. Ne yɛrɛ delila ka mɔgɔ dɔ ye, walayi a ka muso fɔlɔ bɔra, filanan bɛ ɲini ka bɔ, ni n'a ye ɲɔgɔn ye, a y'a problème ɲɛfɔ ne ye. Ne ko n ko bon i taara dɔgɔtɔrɔw fɛ yen wa? A ko non ko ale ma taa yen, ko tiɲɛ ko ale yɛrɛ ko ale tɛ ka foyi faamu. Ne ko taa dɔgɔtɔrɔw fɛ yen, olu bɛ taa i sɛgɛsɛgɛ parce que a mansinw b'u fɛ. Tiɲɛ don. Ala y'a kɛ a taara ko dɔgɔtɔrɔw ko ale denkisɛ bɛ salaya. Ne ko wala. O m'a fɔ ko i denkisɛ bɛ salaya, adamadaw bɛ salaya bɔ i sa i denkisɛ la. K'a lataama k'a bila sendɛgɛcɛ la ko so. N ko yiri don. I ko so kutigɛlen. Yiri de don. I y'a faamu wa? N ye yiri dɔw labɛn, yiri 2 don. N y'a labɛn ka fara kan k'a d'a ma, n ko to ka taa ni don kafira. I b'i jija i bɛ tile 7 sigiyɔrɔma 3 kɛ n na. Tile 21 k'a la i bɛ na. A ye tile 21 dafa, a taara ne fɛ yen, ne ko bon taa dɔgɔtɔrɔso la sa i ka taa contrôler. I y'a faamu wa? Dɔgɔtɔrɔw ko tiɲɛ na i denkisɛ kun ma ɲi nka sisan kun a ka ɲi, a ye ne tɔmɔ da. A bɛ se ka fɛn ci. A bɛ kuru ci. A bɛ kuru ci. Donc sisan, ni denko problème bɛ muso min na, a ka jija tuma min na a bolo bɛ ji la. Mɔgɔw ka hakɛ to kumaw fɔ cogo la quoi. I y'a faamu. Tuma min na a bolo bɛ ji la, i b'a fɔ a ye ko adamadaw ko a ka liden kɔgɔbali ɲini. A ba siɲɛ 3 y'a diya, n'a y'a kɛ siɲɛ 3 a bɛ kɛ denkɛ ye. Muso bɛ laada la waati min na. Voilà, a b'a kɛ tile 3. N'a y'a dan tile 3 a bɛ kɛ denkɛ ye. N'a y'a kɛ tile 4 denmuso don. I y'a faamu. A bɛ jija mais a b'a ko kɛ siɲɛ 3. Ka liden kɔgɔbali. N'a bɛna dun, a b'a dun dumuni na, a b'a sigi fo a ka ɲam dumuni na quoi. Liden bɛ don jumɛn na? Voilà, fɛn o fɛn y'a diya. Parce que ni ne b'a kɛ ka di mɔgɔw ma,
ne b'a fɔ taa don to la i ka don mais mɔgɔw ka fɛnw tɛ kelen Tiɲɛ don. mais to dɔrɔn tɛ a bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ a dan y'a ka se i kɔnɔ k'i bolo to liden kɔgɔbali dɔrɔn wala ni den walima fɛn wɛrɛ bɛ fara a kan ayi foyi an tɛ foyi fɔ k'a tɔ to liden n'an kɔgɔbali ko dɔrɔn n ko a banna liden kɔgɔbali dɔrɔn wala i bɛ liden den saba wala den saba i y'a faamu n'a mako bɛ cɛ la na liden kɔgɔbali ɔhɔn i b'a den saba ɲini ɔhɔn n'i bolo bɛ ji la kuma in lamɛn ka ɲɛ k'a to laada la waati min na k'a to laada la ɔhɔn i b'a fɔ a ye ko adamadenw ko ɔhɔn n'a bɛ se ka kelen digi ka don kini na ɔhɔn a ka kunu ɔhɔn sini ɔhɔn a ka kelen wɛrɛ digi ka don kini na ɔhɔn a ka kunu ɔhɔn sinikɛnɛ fana a k'a kɛ a k'a d'aw ma i y'a faamu ɛɛ n'a y'o kɛ ala bɛ sɔn a bɛ den sɔrɔ tu t'a la ta t'a la ne balimakɛ an tɛ yen tuguni an tɛ yen an tɛ yen o banna a mɛnna i y'a faamu o to yen o to ayi yen an kana taa fɔlɔ a ka diɲɛ ɲɔrɔ n'an ka nɛgɛjuru sira di maaw ma kosɛbɛ kosɛbɛ karamɔgɔ adamadenw i ka nɛgɛjuru sira an bɛ fɛ i k'a di limanaw ma kosɛbɛ kosɛbɛ Ayiwa, kuma téléphone numéro Ɔhɔ. 82 Ɔhɔ. 09 Hey. 99 Ɔhɔ. 16 o don parce que n'i y'a ye an bɛ kuma musow fɛ ɔhɔ ne balimakɛ ɔhɔ walahi denko tɛ tulonkɛ fɛn ye tiɲɛ don adamaden ala bɛ se k'i jɛ fɛn bɛɛ la Ɔhɔ. i b'a bɛɛ ku Ɔhɔ. ni ala ye jɛ den na i bɛ denw fo ka taa dama tɛmɛ Ouais. i y'a faamu Ouais. wa jogo qualité bɛɛ bɛ se ka da i la Mhm. i kɔrɔtɔ Mhm. mɔgɔw anw dalen don sa ka kunun na o don anw ye fɛn o fɛn fɔ adamadenw ye anw b'a kɛ ka tiɲɛ yala walima ka tila k'a kɛ mɔgɔ ye o bɛna fɔ an ye ko a kɛlɛ ten a tɛ sɔn ni ala sɔnna mɔgɔw ka adamadenw lamɛn ni tɛ fɛn o fɛn kɛ k'a ye tiɲɛ don ne da tɛ se o ma i y'a faamu wa? ayiwa ni muso min mako bɛ den na a k'a kɛ a bɔkolo kama mɔgɔ kana denko kuma fɔ nka parce que sisan an ka kuma in walawala pour que mɔgɔw ka faamu dɔw bɛ yen bana jugu b'u la dɛ ni kɔnɔna bana b'i la n'i ye nin kɛ a tɛ ɲɛ dɛ parce que fo an ka kuma filɛ nin ye fo i k'a fɔ k'a walawala ouais i ouais y'a o faamu cɛ parce que fɛn dɔ bɛ muso kɔnɔ den bɛ sigi yɔrɔ min na fɛn dɔ fana bɛ to ka k'a kɔnɔ mɛ n t'u tɔgɔ dɔn bamanankan parce que an ye mɛnkaw de ye tiɲɛ de bɛ laban an b'a fɔ ko sigiɲɔgɔn n'u bɛ muso o muso kɔnɔ a ka gɛlɛn ko den ka se ka sigi tiɲɛ de bɛ laban dɛ an tɛ mɔgɔ si nɛgɛ ayi n'a ta tɛ yen fɛn saba tɛna dɔnnikɛla la o tiɲɛ don e ka dɔnni kala k'a dɔn kamanagan ka tila ka k'i la i bɛ taa sɛgɛ kalan na de kamanagan tɛ ne na ka dɔnni kalan k'a dɔn ne balimakɛ ni fila tɛ kamanagan ka tila ka k'i la a fila tɛ k'u kɔnɔ bara kelen na i tɛ dɔnnikɛla o ye tɛ se ka kɛ segin ka taa e ka ɲɛɲini dɔnni kala Ɔhɔ. k'a dɔn kamanagan ka k'e la e ka dɔnni kala k'a dɔn ka dɛsɛ e ka dɔnni kala k'a dɔn ka siran taa kalan kɛ ka dɔnni kalan k'a dɔn fɔ n'a k'i minɛ ne balimakɛ o tɛ yen dɔnnikɛla tɛ dɔnni bɛ fantanya faga de e yɛrɛ ka dɔnni kala ka dɔn parce que dɔnni tɛ dɔwɛrɛ ye jate misali la jatew de don o de kosɔn nazara ye jate ɲɛɲini kosɛbɛ an bɛ ka tulonkɛ kɛ jate la kojugu k'a sɔrɔ jate tɛ tulonkɛ fɛn ye i y'a faamu ne balimakɛ Ɔhɔ. a fɔ muso ye ko adamadenw ko ni bana t'i la dɛ i bɛ taa dɔgɔtɔrɔw fɛ u b'i lajɛ n'u ko foyi t'i wolonugu la n'i bolo bɛ ji la adamadenw ko i ka tɔri ɲɛnama ɲini maa in lamɛn dɛ ne bɛ kuma ni perewu de ye n'u ye bi ne tɔma min bɛ na a ka ca ni mɔgɔ kɛmɛ nin fana ye fayida sen wɛrɛ fayida wɛrɛ nin ni liden ta den kan walima den ta den den kan an tuguni bɛ den de la parce que n y'a fɔ yen ko ala bɛ mɔgɔ jɛ fɛn caman na i b'u ku ni ala ye jɛ den na A dusukasi ka bon. o dusu kasi ka bon donc ni muso bolo bɛ ji la a ka tɔri ɲɛnama ɲini ɔhɔ n'a bɛ siran tɔri ɲɛ a ka fɔ a cɛ ye n'a bolo bɛ ji la a ka tɔri jɔsi a bara kɔrɔ a bɛ tɔri bila ka taa a kana to tɔri ka sa ni tɔri kɔni sera ka taa a fɔ ko adamadenw ko den b'a kɔnɔ ne balimakɛ ne ka numéro f'u ye numéro di n bɛ yen o numéro di u ma tɔri ɲɛnama n'a ta tɛ k'a minɛ dɔrɔn k'a jɔsi a Awɔ, kɔnɔbara k'a tɔri in bila ka la taa. muso k'o kɛ dɔrɔn Ni a tɔri- ka tɔri bila ka taa ni tɔri ma sa awɔ den b'a kɔnɔ ne balimakɛ peut-être t'u la o awɔ o kɔni o ci cogo t'u la fiyewu tɔri yɛrɛ fana tana de y'o ye n'i ye nin kɛ tɔri la i bɛna dɔn ko ja ala bɛ a ka danfɛnw fɛ o tɔri in de bi kuma ala fɛ kama min bɛ a ni ala cɛ a b'u bɛɛ yira ala la o ye den kelen i b'u da i kɔ la Pati. ne tɔma min bin na kabi an b'a jate fo n nana fɔ tiɲɛ na n yɛrɛ jafara mɔgɔ la a y'a ka ɲi wala n'a ma ko bɛ adamadenw ka nɛgɛjuru sira la a y'a ta an ka jaw dugu ma karamɔgɔ adamadenw hali bi an bɛ avancer Kosɛbɛ. i ma se fara ma n'i ma fili alihamudulila a ma se fara ma Ɔhɔ. an bɛ s'a ma ayiwa
sisan bana jugu an bɛna o di bana jugu kan ne balimakɛ walahi bana ka jugu dɛ sinsan fara an bɛna di bana jugu kan n'an y'a di bana jugu kan an bɛ sɔrɔ ka segin ka na tarabu den kelen na an b'o di maa min kirinna aw bolo ni sara mɔgɔ bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ dɔw ko a sara dɔw ko a ma sa tarabuden dɔ bɛ yen i b'o kɛ n'i y'o ji kɔni sira kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma sa a bɛ tisi dɔrɔn a bɛ wuli ka sigi mɔgɔ bɛna kɛ tarabu fɛ ne balimakɛ peut-être tɛ ninnu na ne adama ye ninnu kɛ k'a ye ka tila k'a di mɔgɔ ma o y'a kɛ o nana fɔ ye i y'a faamu ne balimakɛ ni bana si dɔ mari adamaden minɛ bana min ma si dɔ fiyewu i b'a fɔ ko adamadenw ko a ka wuli sɔgɔmada joona fɛ mais nin bɛ kɛ ka sɔrɔ i ma kuma mɔgɔ fɛ i bɛ taa sinsan fara bɔ côté 4 de la parce que bana in bɔra fan fɛ i t'a fan dɔn i bɛ taa bɔ côté 4 na mais ale ni yiri dɔ de bɛ fara ɲɔgɔn na u b'a fɔ ko segu falen dɔw ko jofa donc n'i y'o fila sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn na bana min ma si dɔn aw bɛna tobi n'i y'a tobi i bɛ bugurijɛ dɔɔni k'a la ka n'o tobi ɲɔgɔn fɛ donc a bɛ yiri in ko a b'a min tile 7 o bana bɛ si dɔn wa bana kelen a n'o tɛ taa lahara fana ne balimakɛ hali n'a y'a sɔrɔ bana ma si dɔn bana bɛ si dɔn wa bana in a bɛ ban sababu bɛ na a bɛ fura sɔrɔ a ka bana na o sababu bɛ na i y'a faamu nin ye yiri ye ni cɛ o cɛ y'a kɛ banabaatɔ la o bana bɛ ban i y'a faamu parce que n'i bɛ sa e tɛ nin se ka nin kɛ yɛrɛ e hakili tɛ nin yɛrɛ yalɔ ne balimakɛ yalɔ yiri dɔ yɛrɛ bɛ yen ni banabaatɔ bɛ sa i b'o yiri don daga la a tɛ tobi o ye bana de ye banasun o ye banasun ye u b'a fɔ yiri dɔ ma ko banasun ni banabaatɔ bɛ sa yɛrɛ yɛrɛ i bɛ nin yiri don i bɛ tile bɛɛ kɛ ka dɔgɔ don a kɔrɔ a tɛ tobi o ye bana yiri de ye wala o ye bana yiri de ye bana de b'o kɛ ne balimakɛ adamadenw ka jija ka kɛ yiri fɛ ka yiri kala k'a dɔn i y'a faamu yiri de bɛ nafolo di mɔgɔ ma yiri de bɛ adamaden gɛrɛsɛgɛ ɲɛ yiri de bɛ dawula di mɔgɔ ma yiri de bɛ tɔgɔ di mɔgɔ ma wa yiri de bɛ sanga di adamaden ma i y'a faamu an fa dama nana yiri sɔrɔ yen k'a ta mali la fo diɲɛ dan na yiri ye yiri 3 de ye yiri min bɛ yen n'a bɛ sinji bɔ o de bɛ gɛrɛsɛgɛ di yiri min bɛ yen ni ŋɔni b'a la o de ye yiri min bɛ danfɛn kisi a danfɛnɲɔgɔn tɔɔrɔ ma yiri min bɛ yen ni fu b'a la o ye yiri min bɛ bana ban an ka yiri kala ka yiri dɔn ni yiri dɔnna ko caman bɛ ɲɛ sɔrɔ o kɔ tɛmɛnen ko ka bɔ yen an bɛna nin bɔ an bɛna nin fɔ an bɛ bi ta mission jɔ yan parce que kuma caman in o bɛɛ y'a jira nafa t'a la siga t'o la an tɛ yen tugun ouais ni t'a dɔn wala ne balimakɛ ni maa kirinna pewu adamadenw bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ ni ne b'a la i b'a fɔ ko adamadenw ko ka ni so isufu o ka isufu sɛbɛn siɲɛ 90 dɔrɔn mais n'a y'a sɔrɔ yɛrɛ min ka teli n'a bɛɛ n'i bɛ banabaatɔ in tɔgɔ dɔn n'i b'a tɔgɔ dɔn i b'a ɲininka ne ko e si ye san joli n'a ko ne si ye san 30 i bɛ isufu sɛbɛn siɲɛ 30 n'i ye isufu sɛbɛn siɲɛ 30 a nasi fitinin ko i k'a da wa i ka dɔ d'a ma a b'o min i bɛ dɔ mun a fari la a bɛ tiso ka wuli ka sigi yanni a bɛ taa se heure 5 ma i bɛ montre lajɛ a bɛ taa se heure 5 ma i bɛ n'a fari lajɛ a b'a fɔ i ko tiɲɛna ko ne fari kun ka kalan mais ne fari sumana ci cogo t'a la yɛlɛma cogo tɛ na peut-être t'a la hey tarabuden don ni de b'a la ni de b'a kɛnɛya mɔgɔw ka fɛnw kala k'a dɔn ne bolo ni fɛn o fɛn ma dɔn a tɛ se ka mako dɔ dilan o misala sisan o e ma i ka moto de bolo ka na yan e ma na i ka mobili la yan ni e tɛ mobili dɔn sisan ni e y'a ta e bɛ taa se a yɔrɔ yɔrɔ i bɛ mɔgɔ caman jɛ dɛ parce que i tɛ taa sira fan kelen fɛ e bɛ sira bɛɛ yala ka taa ɔ dɔnni fana bɛ ten mɔgɔw tɛ ka fɛnw dɔn parce que diɲɛ ka teli bɛɛ ko fo n ka kɛ nafolotigi ye don dɔ la ni ala ye waatiw to an bolo an bɛna kuma nafolo fana kan parce que e b'a dɔn mɔgɔ min ta ye nafolo ye danayatigi ta de ye nafolo ye a banna danaya n'i bɛ nafolo ɲini danaya ɲini fɔlɔ ni danaya sɔrɔ nafolo y'i ta ye i y'a faamu nafolo tɛ yen ni danaya tɛ yen i y'a faamu an ka jija an min parce que fo mɔgɔw ka fɛn dɔ faamu ɲɛnamaya ka gɛlɛn adamaden i fɔra dɔ kɔ dɔ bɛ fɔ i kɔ an bɛ den min n'i y'a ye an bɛɛ bɛ girin ka den don kalan na pour que den ka se ka ko dɔw ɲɛ sɔrɔ o kɛ kun ye mun ye
i bɛna dɛsɛ n'i dɛsɛra den ka sɔrɔ min bɛ se k'i ta tiɲɛ don i y'a faamu wa ni maa min ni e b'a dɔn sa diɲɛ dun na yan an bɛ diɲɛ min na i n'a fɔ bi kow tɛ ka bila ka lahara kɔnɔ tugun siga t'o la wali jugukɛla ye tɛ sisan ni wali ma sara i la wallahi an bɛ ɲɔgɔn musalaka de dɛ wallahi dabali jugukɛla ye tɛ taa dakaburu kɔnɔ fiyewu fo ala k'a jira i la wallahi ɲumankɛla walayi n'i ye ɲumanya kɛ ala b'i sara o ɲumanya kelen na yanni ka se lahara wallahi siga ne t'o la balimaw an ka kɛ ala kama an ka sira ala ɲɛ an ko an bɛ dɔn de dɔn an ka dɔn kɛ tiɲɛ kan an ka nata to yen ne adama b'o fɔ diɲɛ maa bɛɛ ɲɛna ne nata n tɛ maa la ala ye min di ne ma o bɛ ne bɔ salamu fatiha film bana i y'a faamu ni mɔgɔ o mɔgɔ nata bonya a bɛ na se tiɲɛ de ma wa nata tɛ fani kaburu kɔnɔ tɛ wallahi parce que kabi an fitinin an ma deli k'a mɛn ko dɔ ye wari sɔrɔ ko a ko ale tɛ wari ɲini tuguni o mɔgɔ tɛ yen tiɲɛ don donc i bɛ to nata de la fo kaburu kɔnɔ tiɲɛ don donc n'a ma ɲɛ ko an bɛ sa an ka jija an ka fɔta n'an ka kɛta n'an ka dunta n'an y'o kɔlɔsi walayi maa minnu bɛ bɔ na u bɛ baraka sɔrɔ siga t'o la i y'a faamu siga t'o la nka n'an y'a kɛ n ta ka ɲɛ min bɛ bɔ la o bɛ sɛgɛrɛ tiɲɛ don e k'a lajɛ karamɔgɔba minnu tɛmɛna mali la olu kɔw lajɛ bi fɛn min b'u bolo sew don tiɲɛ don mɛ walijugukɛla min tɛmɛna e k'o fana kɔ lajɛ wajoli ma ban wallahi wajoli banna o wallahi ne balimakɛ i bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a k'i yɛrɛ de ye i ye ɲuman kɛ o o ye kungo de ye i ye juguman kɛ o o ye kungo de ye nin bɛɛ bɛ sara e kelen de la yen siga t'o la maa ni maa ti nin bɛɛ bɛ sara e kelen de la wallahi siga t'o i la y'a faamu siga t'o la donc n'a ma ɲɛ ko an ye dɔnnikɛlaw ye ne kɔni bɛ ten ne adama bɛ ten ne tɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ne b'a fɔ ye tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ kelen t'a bɛɛ dɔn a banna non tɛ nin dɔn i y'a faamu wa ni ne ye ka ko fana kɛ fana k'a fɔ adamadaw ko na ni wari hakɛ in n b'i ka baara kɛ an ka na taa ma se o fana ma parce que munna an b'a kɛ n'i y'an sɔn o ye kungo o don ye n'i m'an sɔn salamu fatiha film bana ala bɛ yen siga t'o la i y'a faamu donc n'an ye nin yɔrɔ ninnu faamu ka kunna an yɛrɛ ye ka baara kɛ a ka ca ala fɛ dɔ bɛ bɔ nkalontigɛ la hali lɔɔni lagosira ka ta walayi nin bɛɛ bɛ ban parce que munna bɛɛ b'a dɔn wari sɔrɔli ka gɛlɛn ne balimakɛ ne k'an ka wariw fara ɲɔgɔn na waa kelen kelen waa fila fila e ka n'a fɔ ko adama ne bɛ se k'i ne k'a fɔ sisan ne bɛ se k'i kɛ nin fɛn ye e bɛ kari sisan k'o wari ta k'a di ne ma e ma fɛn ye ne balimakɛ a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ a tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ a mɔgɔ tɔɔrɔ fo adamaden k'a dɔn fɛn min tɛ bɛn e ma kana kɛ mɔgɔ la siga t'o la misala sisan ne ka wuli ka wari ɲini k'aw ta k'a d'i ma e de ko i bɛ se ka nin dɔn tiɲɛ don mɔgɔw ka gɛrɛsɛgɛw tɛ kelen mɔgɔw ka dugawu jaabiw tɛ kelen fo mɔgɔw k'o fana faamu i mana baara kɛ cogo cogo dugawu jaabiw de b'a la ala de b'a yɛrɛ sago la o ye tiɲɛ ye mɛ anw fana k'a dɔn k'a fɔ walayi fɛn dɔw bɛ yen pɛtɛti t'a la tiɲɛ don i y'a faamu siga t'o la misala sisan e nana min hakɛ ne b'a fɛ i ka gɛrɛsɛgɛ furakɛ donc ne b'a lajɛ e ka gɛrɛsɛgɛ donc e yɛrɛ ye mɔgɔ fasugu jumɛn ye fɔlɔ i y'a faamu ne b'u lajɛ tarabu kɔrɔ ye i ka kow ɲɛɲini i n'a fɔ ne bi dɔ nana fɛn san fɛ i bi jate fara ɲɔgɔn na a bi jate ba bɔ donc ne b'a lajɛ karisa na ko a bɛna gɛrɛsɛgɛ ɲini yala nin yɛrɛ ka gɛrɛsɛgɛ bɛ sɔrɔ fan jumɛn de fɛ n'a sigira mali la a bɛ wari sɔrɔ wa tunga de ka di ne wa nin kan ka taa sɛnɛ kɛ wa ou bien nin bɛ bagan mara de kɛ o de bɛ ɲɛɲini sisan n'a y'o ɲɛ sɔrɔ ne b'a fɔ ye bon sisan taa bagan mara kɛ mɛ mun bɛ bagan mara in fana kɛ i ka tɔgɔ sɔrɔ i bɛ nin yiri in ko ka nin ko ka nin ko i bɛ taa o kɛ film bana film ma ban o sera n na nin 100,000 wa o sera n na nin 1,000,000 wa tiɲɛ an ka tiɲɛ fɔ an ka da ala la ala taala ye cɛ o cɛ dan i ka dugu bɛ jɛ i ka sɔrɔ bɛ kɛ don dɔ mɛ an kana nata bila wali ɲɛ ni nata bilara wali ɲɛ a bɛ na ni nkalon tigɛ ye ni tɛ n'i bɛ siran mɔgɔ ɲɛ bi i bɛ siran dɔnnikɛla de ɲɛ tiɲɛ don mun ne nana n'o ye k'a sɔrɔ ala b'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko dɔnnikɛlaw de ye kira nɔnɔ bila ye ni siran nana kɛ olu la donc diɲɛ bɛ sɛgɛn i y'a faamu an ka cɛkɔrɔbaw dun ko a ma ko diɲɛ bɛ mɔgɔ saba de bolo dɔnnikɛla faama waritigi ni nin saba ɲɛna ko diɲɛ bɛ ɲɛ donc fo an min ko an bɛ kodɔn an k'a kɛ an yɛrɛ kama k'a kɛ maa minnu bɛna bɔ an na ka tile ka baara kɛ tiɲɛ kan n'i ti min dɔn i b'a fɔ tiɲɛ na mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ dɔn n'an taara ta ala taala bɛ ni kura wɛrɛ fiɲɛ an ka dɔnniw na an bɛ se ka ko dɔw kɛ min tɛ nin si ye n bɛ lamɛnbagaw bɛɛ fo an bɛ bi taa jɔta salamu aleykum wa rahmatulahi taala barakatu
merci ni waati na ka foli ta ka ɲɛsin aw kelen la bɛɛ lajɛlen ma an minnu tun b'a la ka ka jamu ka préféré la kɛ dɔni so ana balimakɛ n'a denkɛ Ibrahim Keita a ka bɔlɔlɔ sugantile sanfɛ 223 Chrono TV bi ani jiri karamɔgɔ Adama Dawu de tun bɛ ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ aw bɔra ka jamukan lajɛ cogoya min na an tun b'a la ka kuma jiri min kan o ye sinzan de an b'a ɲini aw fɛ n'a mako bɛ karamɔgɔ Adama Dawu jiri karamɔgɔ ka nɛgɛjuru siraw la a y'a ta an ka ja duguma inshallah a k'an bɛn ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛnɛ kan merci